Silamɛw. Naam. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Labanko ɲuman, Ala k'a d'an ma. Amin. A fɔlɔ n'a laban, Ala k'a ɲɛ an bolo. Amin. Jamana ye Mali ye, Ala k'a kisi. Amin. Komini ye Ngolobugu ye, Ala k'a taa ɲɛfɛ. Amin. Cercle Joyila, Ala k'u bɛn. Tiɲɛ. Dugu Sɛnw Jurala, Ala k'a taa ɲɛfɛ. Amin. Silamɛya, Ala k'a dɛmɛ. Amin. Kafiri a nafigi, Ala k'a bi. Amin. Ala kana kɛ nafigi ye. Amin. Ala ka diɲɛ nɔgɔya an ma. Amin. Taaba silamɛ su, Ala ka saya ko ma lafiya ye. Amin. Ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen la. Amin. Sallallahu alaihi wa sallam. Sali. Sangare, a bara ten, an ka taa joona. N'an gɛlɛya n'an bɔra yen. Tiɲɛ. Su in na. Naam. An bɛ an ka dugu la yan. Ahan. Sɛnw Jurala. Tiɲɛ. Silamɛya ye balimaya diinɛ ye. Naam. Silamɛya ye keleya diinɛ ye. Tiɲɛ. Silamɛya ye laadiriya diinɛ ye. Naam. Ala dɔn ni jogo diinɛ. Tiɲɛ. Nka tiɲɛ yɛrɛ la. Naam. Mali silamɛya ko gɛlɛyara. Naam. Tiɲɛ yɛrɛ la. Naam. Banuwa diinɛ ko gɛlɛyara. Naam. Sabu ne y'a ye maliyɛnw b'a fɔ u bɛ Ala fɛ. Naam. K'a sɔrɔ u bɛ sekow de fɛ. Tiɲɛ. U tɛ Ala fɛ. Naam. Ala tɛ seko ye. Tiɲɛ. Ala ye Ala de ye. Naam. Seko min ka bɔ seko bɛɛ ye. Naam. O de ye kira ye. Tiɲɛ. Sallallahu ta'ala wa sallam. Salim. Muhammadu taatɔ ye seko min yira. Naam. O ye Abubakar ye. Tiɲɛ. Ala ka diɲɛ bɛ Abubakar ma. Naam. O taatɔ ye seko min yira. Naam. O ye Alimami Umaru ye. Naam. Umaru taatɔ ye seko min yira. Naam. O ye Usumana ye. Tiɲɛ. A fana den taatɔ ye seko min yira. Naam. O ye Asadulahi Ali Galibi ye. Naam. Badr Ali. Tiɲɛ. Sangare. O taatɔ ye seko min yira. Naam. O ye Imamu Hasanu ye. Tiɲɛ. O taatɔ ye min yira. Naam. O ye Useni ye. O kɔfɛ seko ko tɔ ye min ye. Naam. Min mana Ala jira i la. Naam. O de y'i ka seko ye. Tiɲɛ. Nka. Naam. Sekoya fa a n'a damandigɛ. Naam. O ye Ahlubetiw ka so ye. Tiɲɛ. N'o ye Sirifiw kɔni. Siga t'a rɔ. Nka Mali diinɛ ko maliyɛnw mago tɛ tiɲɛ na bilen. Naam. Maliyɛnw mago b'u ka taabolo de la. Tiɲɛ. A n'u ka karamɔgɔw. Naam. E bɛ karamɔgɔ dɔ nɔfɛ. Naam. Ne yɛrɛ bɛ dɔ nɔfɛ. Naam. Nin bɛ dɔ nɔfɛ. Naam. Nin fana bɛ dɔ nɔfɛ. Naam. A si ni si tɛ kelen ye. Walahi. Bon, o tuma ni ne bɛ min nɔfɛ, ne t'o nɔfɛ. Naam. E mana fɛn o fɛn fɔ. Naam. O bɛɛ ye nkalon ye. Tiɲɛ. Ne bolo. Siga t'a rɔ. Aa, tɛmɛ ɲimisɛn, a tɛ k'a d'a O ma. Ala ko bilen. O t'o ye. Nkalon mana fɔ. Naam. Nin fɛ. Naam. N'o ka seko n'e ka seko man kan. Naam. O ye nkalon ye. Tiɲɛ. N'o ye tiɲɛ fɔ. Naam. N'a ka seko n'e ka seko man kan. Naam. O ye nkalon ye. Tiɲɛ. Bon, n'e ka seko ye nkalon tigɛ. Naam. Tant que e ka seko don. Naam. O ye tiɲɛ ye. Siga t'o rɔ. Aa, dɔgɔtɔrɔ, a bara Mali ten. tɛ tiɲɛ fɛ bilen. Siga t'a rɔ. Tiɲɛ. Maliw tɛ tiɲɛ fɛ. Naam. Karamɔgɔ kɛlɛ de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi. Siga t'a rɔ. Mais Ala ka diinɛ yɛrɛ kɛlɛ. Naam. O tɛ bilen. O tɛ yen. Mali bɛɛ i tɛ seko fila ni karamɔgɔ fila ye ɲɔgɔn na. Naam. Ko dɔ ko jɛnɛya bɛ bɛn. Naam. Ko dɔ ko k'a tɛ bɛn. Tiɲɛ. Nka Mali bɛɛ. Naam. Karamɔgɔ minnu ye jɛnɛya dabila, olu dɔgɔyara. Tiɲɛ. Mais an tɛ ka kɛlɛ a la. Naam. A man ɲi, a ka ɲi, kɛlɛ ma k'o la. Tiɲɛ. Mais kɛlɛ kɛra mun na o la? Naam. Bɛnbaliya kun ye jumɛn ye? Sangare. Ka taa. Farali ye mun ye? Naam. Diinɛ ko de tɛ. Tiɲɛ. Tɔgɔ ɲini. Siga t'o la. Bonya ɲini. Naam. Jama ɲini. Naam. Ɲɛkunya ɲini. Naam. I tɛ Ala ye sa cɛ. Tiɲɛ. Aa, I bara tɛ kira ye, i ma ci. Siga t'a rɔ. Ni ne darila, o ne kungo de ye. Ne karamɔgɔ ye dɔ ye. Tiɲɛ. N'aw ma da o la, o t'aw jeni. A ye ban o la. Tiɲɛ. Mais a ye da tiɲɛ na, a ye tugu tiɲɛ kɔ. Tiɲɛ. Kuranɛ ye tiɲɛ ye, Ala kira ye tiɲɛ ye. Naam. O kɔfɛ ni mɔgɔ min tugura kuranɛ ni kira la, Naam. olu ye tiɲɛw ye. O ye tiɲɛ ye. Mais ne bɛ min fɛ, f'e ka k'o fɛ, Naam. o ye nkalon ye. Sangare. Tiɲɛ. Aa, tɛmɛ ɲimisɛn, a tɛ Ala k'a ka d'a ne ma. faamu faamu. Naam. Parti politique mana se n'an ye yan, Tiɲɛ, hɔn. an sera yan diinɛ de kama. Naam. Bɛɛ n'i ka seko, bɛɛ n'i dannamɔgɔ. Siga t'a la. Mais o bɛɛ la, n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko Ala ka diinɛ ɲɛfɔli, Naam. karamɔgɔw kan ka sabali ka diinɛ ɲɛfɔ. Tiɲɛ. Mais diinɛ ɲɛfɔlaw dɔgɔyara. Naam. Seko tanu, Tiɲɛ. karamɔgɔ tanu, Naam. wajuli bɛɛ kɛra mɔgɔ tanu na. Tiɲɛ. Mais Ala ka diinɛ yɛrɛ tɛ ka fɔ bilen. Naam. Mais an nana mɔgɔw bɔra u ka so ka na. Ne ka seko ye mɔgɔ min ye o ne kungo ye. E mago tɛ ne ka seko la. E n'an bɛ silamɛya ɲɛfɔli ko de la. Muso in mago tɛ ne ka seko la. O n'an bɛ diinɛ faamu ɲinini na. Nin fana mago tɛ n ka seko la. Nin mago tɛ seko ko wɛrɛ la. Ninnu bɛɛ fara bɛ ɲɔgɔn kan su in na. Ko waajuli bɛna kɛ. Bon ni ne ye waajuli bila pewu. K'a to kɛ n ka seko tanuni ye. Ne bɛ taabolo min kan a ye don o la. N'a ma don a diya ne bɛ den. O bɛ kuranɛ kɔnɔ wa? Aa tɛmɛ ɲɛ bɛ se a tɛntɛn k'a d'a ma. Mais nin ye diinɛ ko ye ayi. A ye to ka ne lamɛn Banikɔkaw hali n'a ma kɛ ne fɛ nin ye tiɲɛ fɔtɔ ye a ye. Walayi nin ye tiɲɛ fɔtɔ ye. Mali diinɛ ko ɲagamina Banikɔ diinɛ ko fɛn kɛra kun foyi t'a la ɲɛkunya ɲini jama fara ɲɔgɔn kan ani ɲɛkunya ni wari ɲini ni tɔgɔ ɲini dɔrɔn. N'o tɛ walayi silamɛya ye kelen ye kira kelen ala kelen kuranɛ kelen lahara kelen madinɛ kelen makan kelen alikaba kelen karamɔgɔw aw dun ma bɛn. Dɔ bɛ ka n ka balo cogo de ɲini. A baara tɛ an ka taa joona. Ni min sigira o de y'an ka silamɛya ɲɛfɔ. Aw k'a kɛ ala kama ka waajuli lamɛn. Waajuli kasɛti kelen t'u bolo. Kasɛti min kumana an fɛ yan. Anw ka dugu ye Banikɔ ye. Anw balo bɛ mun na yan sɛnɛ tɛ yan. An ye musow furu mun na sɛnɛ tɛ yan. An baw furula sɛnɛ na. An yɛrɛ ye musow sɔrɔ sɛnɛ na. An ye so jɔ sɛnɛ na yan. Ka tɔnɔ da an ka sow kunna sɛnɛ na. Mais kasɛtiw bɛɛ lajɛ. Foro donni ka baara jugu kɛ mɔgɔw foro la. I t'a mɛn waajuli foyi la. Bɛɛ dun ko haramu don. Kuranɛ yɛrɛ ko haramu don. Mais karamɔgɔw tɛmɛna o ɲɛfɔli kan. Seko ko bɛ mun ɲɛ o ɲɛ yan. A fɔ b'a tuma n'a fɔ. Foro tiɲɛna seko ko bɛ mun ɲɛ o ɲɛ. Kelen. E k'a lajɛ bɔnni. Mali faamaw lajɛ. Faama tɛ Mali la yan. Polisi tɛ yan gendarme tɛ yan. Ni min den banana su fɛ k'a kɛ ko a tɛ sunɔgɔ su fɛ ni dugu jɛra a bɛ kɛnɛya o faama bɛ taa dɔn moriw kan ko n den ko suba b'a nɔfɛ ko suba fura na faama ko suba ko ye nkalon ye. I y'o fɔ kun wa. U bɛ fura ɲini a la. Karamɔgɔw bɛ suba furaw ɲini. A furamuguni bɛ bɛɛ dɔ bolo. Hali n'a kɛra nkalon ye. Mais o tuma an bɛ ka n ka suba fura ɲini mun na. Suba ye yiriw de ye yan. Est-ce que suba ye baw de ye? Ayi. Sagaw de don wa? Ayi. N ko an yɛrɛ baw n'an faw n'an yɛrɛ dɔgɔninw n'an kɔrɔw de don. Aa tɛmɛ ɲɛ misɛn a tɛ. U ka baara ye mun ye o la? K'an yɛrɛ janfa k'an sogo ɲimi. Bɛɛ ko ala ko kuranɛ na mɔgɔ sogo ɲiminɛ ye janɛmɛden kafiri. Kuranɛ y'o fɔ kira y'o fɔ silamɛ y'o fɔ. Mais i tɛ karamɔgɔ si mankan mɛn. Ko suya ko kuma. E a fɔ man di koyi. Seko ko. A fɔ man di dɛ. E ka seko ye jɔn de ye? Jibila bɛ jigin a kan. E ka seko ye ala de ye. E ka seko nana ni kuranɛ de ye. E ka seko wolola don jumɛn? Tiɲɛ. Karamɔgɔw a ye silamɛya ɲɛfɔ. N'a sigira tabali kan. I ka seko ye kungo ye. O tuma waajulikɛla ye mun ye? Waajulikɛlaw bɛ i n'a fɔ alibitiri. Alibitiri t'a fɔ ko ale bɛ Barisa fɛ. Alibitiri t'a fɔ ko ale bɛ Real fɛ. N'o kɛra i kɛra nafigi ye. O kɛra. O ye tiɲɛ ye. Ah, Allez, oh, les connaisseurs, vous êtes les représentants des messagers. Donnez-moi, aw de jɔn bɛ kiraw jɔyɔrɔ la. Donnez-moi, aw de ye nabi ɲumanw cɛ tabaa ye. O tuma nabi ɲumanw cɛ kun ye mun ye? Seko tanu wa? Ayi. Nabi ɲumanw cɛ kun ye ka mɔgɔw wele ka na Ala ma. Ka mɔgɔw bila jogo ni dɛmɛ sira kan. Mɔgɔw ka se ka balo hɛrɛ la. I n'a fɔ Ala ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ci kun tɛ Muhamadu la fɔ dafɛnw ka hɛrɛ sɔrɔ. Ne ka seko tanuni bɛ mun hɛrɛ s'an ma ba? Ne ka seko tanuni su in na aw ɲɛna yan a bɛ mun hɛrɛ se sɔn ma yan? Mais ni ne ko sisan ko cɛ kana dilan tigɛ muso la. K'a fɔ musow tɛ hɛrɛ aw kan. Kojugu. Mais kuranɛ y'o fɔ ala kira y'o fɔ sahabaw sara ten. Ne b'o bila fiyewu k'a to kɛ seko ko kuma ye. A bɛ mun ɲ'a ye? O tɛ foyi ɲa. Cɛw ni ne ko muso kana dilan tigɛ cɛ la. N'o muso ka cɛ bonya. O tɛ hɛrɛ aw kan yan wa? O hɛrɛ ye. Mais n k'o bɛ kuranɛ aya jɛlen la. O bɛ kira ka kuma jɛlen la. Sahabaw balola ten sahaba ɲuman bɛɛ. Mais ni ne y'o bila k'a to kɛ n ka seko tanuni ye. O bɛ mun ɲɛ aw ye cɛw? O tɛ foyi ɲa. A baara ti kelen kelen. Cɛkɔrɔba ni ne ko i den k'i bonya n ko den kana kɛ dangaden ye ni fa ko min n ko den k'o kɛ n k'o ye hɛrɛ ye cɛkɔrɔba kan mais o cɛkɔrɔba ka du jɔtɔ de ye ala kira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam silamɛya y'o de fɔ wa sahaba ɲumanw sara o kan mais ni ne y'o bila k'a to kɛ n ka seko tanuni ye cɛkɔrɔba a bɛ mun ɲɛ ye? A tɛ fɛn ɲɛ. Ne ka seko ye ne kungo de ye ne dara la a ma se e fɛ yan sa i mago kana jɔ a la ayi. I mago bɛɛ ni maa min ma kɛ ala fɛ i bɛ janɛmɛ kɔnɔ n'i ma kɛ kira fɛ i bɛ janɛmɛ kɔnɔ mais ne bɛ min fɛ n'i ma k'o fɛ o tɛ foyi ye. Bon, o tuma aw minnu ko k'a bɛ nɔfɛ ne ka kalanden minnu bɛ nɔfɛ. Ni a ye mɔgɔ min ye k'o tɛ Ali Sangare fɛ. Kafiri tɛ. Jahanamɛden tɛ. Sabu Ali tɛ Ala ye kira tɛ. Ali ye mɔgɔ dɔ de ye. Wajulikɛla don. Mais diyagoya tɛ kɛli Ali fɛ. Mais Ala kanu ni kira kanu ye diyagoya ye. O kɔfɛ Ali tɛ foyi ye. Jurumutɔ kɔ. A tɛmɛ ɲɛ misɛnya. Wa ne bɛ ten dɛ. Diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ bɛ ten tile bɔ yɔrɔ n'a bi yɔrɔ. Balolen ni salen bɛɛ. A bɛɛ. Balolen ni salen bɛɛ. Waliw bɛɛ bɛ ten. Kiraw bɛɛ bɛ ten. Muhamadu kɔfɛ. N'i ma kɛ Ala fɛ. N'i ma kɛ kira Muhamadu fɛ Ala t'i fɛ. A part ça dun i kɔ don a tɔ bɛɛ la. Wa n'i bɛ Ala fɛ. N'i bɛ kira fɛ. I ni waliw ɲuman bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N'i bɛ Ala fɛ. N'i bɛ kira fɛ. Ni Ali bɛ Ala fɛ. I ni Ali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Mais n'i kɛra Ala fɛ. Ali ko a bɛ Ala fɛ. A ma ɲɔgɔn sɔrɔ. Dɔ ye nafigi ye. Sangare. Wajibi banna. Ɲɔgɔn tanu fu. Musalaka. Ɲɔgɔn nɛgɛ. Janfa. Balocogo ɲini. Nasɔngɔ ɲini. Jama ɲini. Jaga minɛ. Saraka minɛ. Aa ne n'an bɛ n faso la su in na. Ka na Ala ka diinɛ de ɲɛfɔ. A ye to k'a denkɛnin lamɛn. Hali n'a t'a fɛ. A b'a ka du jɔ n'a ka kumakan ye. Dɔgɔtɔrɔ an furakɛ. An ka mara k'a ye min ye. N'i nana wajuli la yen Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam. N'a taara yɔrɔ min na min kan ka fɔ yen. A y'o fɔ yen. Mais karamɔgɔ dɛsɛra min kan ka fɔ an fɛ yan o y'o dogo. An tɛ min si dɔn ka n'o de togolo yan. O bɛ mun ye? Mɔgɔ min tɛ 20 dɔn n'i nana ni 100 ye k'i b'o yira a la. Jɔnni y'a tunu? E de y'a tunu. E de tununen don. A tɛ 20 dɔn n'i bɛ wari yira a la a fɔ nin ye 5 ye. O kɔfɛ nin ye 15 ye. O kɔfɛ nin ye 20 ye. Kalan bɛ se 20 ma. Mais n'i nana ni 100 ye k'a daminɛ 100 la. E y'a tɔ tunu de. Karamɔgɔw a kana kunfin dun. Wajulikɛla ye jɔnni ye o kɔfɛ. Wajulikɛla bɛ i n'a fɔ docteur de. Les prêcheurs, les vrais prêcheurs sont comme des docteurs spéciaux. Cɛ dɔgɔtɔrɔ an furakɛ. Wajulikɛla bɛ i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ de. Ni dɔgɔtɔrɔ ko ko banabaatɔ ma ko ko nin datugu dɛ k'a kasa bɔ. E bɛ se ka kɛnɛya bilen wa? O tɛ yen. Ni wajulikɛla bana mɔgɔ la k'i ye kafiri ye, wajulikɛla in t'a nakun dɔn. N'a bana mɔgɔ la k'i ye bolisɔnna ye, a t'a ka baara dɔn. N'a bana mɔgɔ la k'i ye filaninka fɔ ye, a t'a ka baara dɔn. N'a bana muso la k'i tɛ kunna biribiri, a t'a ka baara dɔn. N'a bana den na k'a tɛ ka bangebaaw bonya, a t'a ka baara dɔn. Tɛmɛ ɲɛ misɛn. E de bɛna furakɛli kɛ. Furakɛlikɛla mana ɲugu banabaatɔ la, furakɛli bɛ se ka kɛ. A tɛ se. Wajulikɛla ye mun ye? Wajulikɛlaw bɛ i n'a fɔ les professeurs de la philosophie. Kalankɛlaw. I n'a fɔ nanzara kalanbaw la. Philosophie maître olu ni wajulikɛlaw bɛɛ ka kan. Philosophie maître bɛna kalan kɛ. Ni kalan sera a ma don min. Ko Ala ko tɛ tiɲɛ ye. A b'o ɲɛfɔ. K'o dalilu di. Fo ka taa mɔgɔw tigɛ Ala la. Mais k'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ Ala fɛ. Mais ko kalan don. Sinikun ni kalan sera a ma ko Ala bɛ yen, a bɛ tila k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye fo mɔgɔw ka da la tiɲɛ na ko Ala bɛ yen. Peut-être i b'a sɔrɔ politique yɛrɛ don yɛrɛ, mais kalan sera a ma. Karamɔgɔw, kalan sera kuranɛ ma, a y'o ɲɛfɔ. Kalan ma se maa ka seko ma, kalan ma se maa ka maa fa ma, kalan ma se maa ba ma, kalan sera Ala de ma ani kuranɛ, kalan sera Ala kira de ma ani hadisaw. A ye to ka kalan k'olu kan walasa an ka balo hɛrɛ la. Wajulikɛla ye jɔnni ye? Wajulikɛla ye bɛn ni kelenya sabatibaa ye. Bɛn ni kelenya sabatibaa. N'o ye mɔgɔ dɔ neni, est ce que mɔgɔw bɛ sɔn ka da e la bilen? N'o ye mɔgɔ dɔ dɔgɔya, est ce que mɔgɔw bɛ sɔn e la bilen? N'o ko a tɛ mɔgɔ dɔ fɛ, ko o tigi ye maa jugu de ye, est ce que maa ɲuman na da e la bilen? Sabu mɔgɔ si ma wolo ni ɲumanya ye. Wajulikɛlaw de nana mɛn ko ka na filibanju bɔ fili la. Mais ne kɔni tɛ filibanji fɛ. Ne ye min tilelen don, ne ye tilelen sɔrɔ. A bara ti an ka taa. Ne ye tilelen sɔrɔ. Wajulikɛlaw a ye duguw jɔ k'a fɔ. Ne fasolamɔgɔw sen jura la. N'i y'a mɛn bi ko karamɔgɔw tun b'a ka dugu kan, a ye fɛn bɛɛ bila a ka kɔlɔsi ta a ka Ala wele. Ala k'a ɲuman na. Ala k'a ɲuman segin. Ala kana baasi bɔ a la. A ye Ala wele dɛ. Mais a tɛ Ala wele la Ala kama dɛ. Sabu karamɔgɔ futinɛ wulila de cayara ni Ala kanu karamɔgɔ ye. U bɛna balawu kumaw fɔ. I taalen kɔ dugu bɛ ci yan. I jatigikɛ bɛ dugu bila yan. I sigiɲɔgɔnkɛ bɛ dugu bila yan. Alimami bɛ dugu bila yan. Dugutigi bɛ dugu bila yan. A bɛna balawu kumaw fɔ k'a kun kɛ ɲɔgɔn na ka taa. Ale ka foyi t'a la. Aw ni Ala cɛ olu wajulikɛlaw. Dunun fɔlɔ mana na o bɛ kɛ ka gulɔ min ka furasɛ kɔnɔ ka dunun fɔ mɔgɔw tɛ ka kɛlɛ dugu mana jɛ kuranɛkalan mana na kuranɛ kalan dugu mana jɛ mɔgɔw bɛ ka kɛlɛ e ni Ala cɛ o dilanlikɛla ye o tɛ dilanlikɛla ye aw ni Ala cɛ o tigi wele ko silamɛ o tɛ yen ee a ko olu karamɔgɔw forokɛ dɔnni karamɔgɔ ye kelen ye o tɛ kelen ye arabukan fɔ ni silamɛ ye kelen ye Abu Jahali wolola Maka arabu kulobilen kafiri bi jahanama kɔnɔ Sangare bonbonsi bila ni silamɛ ye kelen ye o tɛ yen n ko fɔrɔnɛ bɔra e tɔgɔ Egypte kafiri n'a bonbonsi bi kaburu de jahanama hala ye cogo tɛ diinɛ ye o tɛ yen ko silamɛ Ala danaya Ala kira danaya maa ɲumanw danaya maa sabaw danaya ko silamɛ ye jogo ɲuman ye laadiriya Ala dɔlen kɔfɛ Sɛnw Juralakaw a denkɛnin nana ɲɛda aw kan bi anw ye layidu minnu da i n'a fɔ Amidu bɔra k'a fɔ cogo min na olu layidu wulila mais Ala sɔnna bi a kɛra ka n'an ɲɛda da a kan ne b'a fɛ walahi ne bɔra yan ne bɛ yan fɛ ni ne banna yan na ne banna n yɛrɛ la yan ye anw ka dugu de ye o la hali n ko to ka ci fɔ Buwa ye n ko a k'a fɔ ten quoi n'o tɛ n ko a waajuli tɛ se ka wuli sabu ne ka dugu Sangare dɔ bɛ se k'a fɔ i tɛna kɛnɛ kan mais misiri in ye ne ta ye dugutigi ne ka dugutigi don alimami ye ne ka alimami ye n bɔra n ka so n nana n ka so o don Sɛngow Juralakaw a k'a faamu dɔrɔn Ala ka kow bɛ waatiw de fɛ iza arada Allahu shay'an an yakula lahu kun fayakun n'aw ko a bɛ min kɛ ni Ala ma sɔn a tɛ kɛ mais ni Ala ko fɛn ma don min ko kɛ o de bɛ kɛ an y'a laɲini a mɛnna n k'an bɛ na yan bi n yɛrɛ bi yan n yɛrɛ maloyalen bi yan n'a ma ɲɛ k'a kɛra tan sa an na ɲɔgɔn de bɛ sa k'a kɛ tan n'o tɛ ne tun y'a kanu ka se yan ka kɔn bi ɲɛ nka komi Amidu yɛrɛ bɔra k'o kuma bamanankan fɔ mɔgɔw kan k'o faamu parce que mɔgɔw bɛ siran mɔgɔw bɛ siran ale bɛ min fɔ a tɛ se ka fɔ ɔ tɛ se ka fɔ n'i b'o wele kan'o wele kelen dɛ maa kelen tɛ sɔn. Sangare a tɛmɛ ɲɛmisɛn a bɔra ten an ka taa joona. Su in na an nisɔn ka di walahi an b'an ka misiri da la yan n bɛna silamɛya wulibaliw de d'a ma. Ne sɛbɛn ni Ala la. Yɔrɔ ni bɔgɔ min bɔ sira la sisan cɛkɔrɔba hakilitigi dɔw bi yan denmisɛn hakilitigi dɔw bi yan muso hakilitigi dɔw bi yan walahi olu y'a dɔn sa silamɛya yɛrɛ ye min ye gɔngɔn min bɔra sira la u y'a dɔn ko silamɛya tɛ mɔgɔ tanu fu diinɛ ye parti politique tɛ wa diinɛ tɔn mana kɛ cogo o cogo e ka karamɔgɔ n'i ka diinɛ tɔn ye kungo ye i ka diinɛ tɔn tɛ wajibi de ye k'an ka dɔn min ye wajibi ye k'an ka dɔn olu bɛ kuranɛ na. N bɛ misali d'i ma sisan komi diinɛ caman bɛ yen aw tɛ diinɛ bɛrɛ dɔn yan nka diinɛ ka ca dɛ baworokiya diinɛ bɛ yen baworokiya diinɛ a bara ten an ka taa badiri diinɛ bɛ yen jogo filakɛ diinɛ bɛ yen ŋaniya wasakɛ diinɛ bɛ yen siya bɛ yen ahmadiyya bɛ yen tarabiya bɛ yen wahabiya bɛ yen suna bɛ yen tijaniya bɛ yen kadiriya bɛ yen sazaliya bɛ yen. Sangare. Nin bɛɛ tɔgɔ ye ko diinɛ anw fɛ yan sa. Kana yɔrɔ mɔ dɔ la walawala an ka taa. Dɔw ko ko jogo filakɛ diinɛ ko ko gɛlɛya ko n'i bɛ taama sira kan ko an ka seli jogo fila fila. A ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ taama ye. Olu y'a taama kɛ jogo fila fila ye. Sangare a tɛmɛ ɲɛmisɛn. Olu ka di olu ka diinɛ ye. Ko n'i bɛ voyage sira kan o k'an ka seli kɛ jogo fila fila ko pour que an ka lafiya mais ko fitiri k'an k'o kɛ saba ye. Olu yɛrɛ ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ taama ye. Ah, bɛɛ n'i ka faamu tɛ. Dazuru t'u bolo. O ye kungo ye kɛ. Mais an ka nin si ma dɛ. Kuranɛ ye min fɔ tigitigi. Jɛnɛyakɛla tɛ kisi. Zon tɛ kisi. Mɔgɔ fagala tɛ kisi. Jabanci tɛ kisi. Hasiri tɛ kisi. Forodonna tɛ kisi. Ayiwa muso min ye da sago cɛ kan Ala mɔgɔ t'i la. Sangare. Olu de ye wulibaliw ye. Tarabiya ko ni siya ko ni ahmadiyya ko t'o la. Dɔgɔtɔrɔ a bɔra kɛ. Kɛnɛ kan. I mana kɛ fɛn o fɛn kɛbaa ye n'i fana kɛra ten i bɛ jɛni. N'i ye fɛn o fɛn wele yɛrɛ la hali n'o tɔgɔ man ɲi ni i jogo ka ɲi tɔgɔ in ko tɛ sa baara ko don a ye to an ka baara kɛ silamɛw n'an bɔra yen a balimakɛnin don a n'a denkɛ a n'a ka kalanden a n'a ka garibukɛ n'o ye Aliyu Sangare ye nɛgɛ nɛgɛ a mankan de ye ko kewu bi kununko ani sini. Nɛgɛ mankan ye kewu. Naam. Ne faso senw jura la. Siga t'a rɔ. Walahi. Naam. A denkɛ de ye ne ye. Naam. N ye layidu d'a ma silamɛya tiɲɛ. Naam. Ni n ye kelen pe dɔn k'o den kelen. Naam. N y'a ɲini Ala fɛ. Naam. A ka Jibirila bila ka n ta tiɲɛ. Tiɲɛ. Sangare. Allahu akbar. Siga t'a rɔ. Ne mago t'a ka wari la, n mago t'a ka tanuni na. Naam. Ne mago b'aw ka ɲɛnamaya dilanni de la. Tiɲɛ. Ne mago t'a ka sɛ la, n mago t'a ka ba la. Naam. Ne mago b'an ka dugu jɔli de la. Tiɲɛ. Walahi. Naam. Ni maa min ye fɛn d'a ma Ala kama i ni ce. Naam. N'i ma di Ala kama n'a ta. Naam. Tɛmɛ ɲimisɛ. Ala ka deli karamɔgɔ tɛ. Tɛ. Ne jigi dan bɛ Ala ko. Tiɲɛ. Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam. Salim. Ko mumini hakika b'i poro sababu kan. Ɔhɔn. Ka sɔrɔ ka Ala minɛ. Tiɲɛ. Ne ka sababu ye sababu saba ye. Naam. Ka sɔrɔ ka Ala minɛ. Tiɲɛ. O sababu saba tan kɛ olu bɛ yen. Naam. Ne mago tɛ jɔ buna hadamaden la. Naam. Saba. Tiɲɛ. A fɔlɔ. Naam. N ka dɔnni. A filanan. Naam. N jogo. Tiɲɛ. A sabanan. Naam. N tɛ ka fila n ka kɛnɛ n tɛ lujuratɔ bana tɛ n na. Siga t'a rɔ. Fugari tɛ se ka kɛ silamɛ ye. Abada. Sangare. Tiɲɛ. A bara ten an ka taa. Karamɔgɔ de mago bɛ ka bɔlɔ aw joli la. Tiɲɛ. Wala o b'o sago fɔ. Siga t'o rɔ. Ne bɛ fɛ a ka ta to a kun. Naam. K'an ka dugu jɔ k'a fɔ a ɲɛna. Tiɲɛ. Walahi. Naam. Ne bɛ fɛ Banikɔ ka bɔ tan Ala y'o dɔn. Tiɲɛ. Ne bɛ fɛ Mali ka yɛlɛma Ala y'a dɔn. Naam. Ne bɛ fɛ silamɛya kana kɛ da ni parti politique ye. Naam. Ani ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn nɔgɔya ye. Naam. Ne bɛ fɛ a ka kɛ diinɛ kelen ye. Naam. I n'a fɔ Ala ko wala tasimu bi hablillah. Naam. Jami'an wala tafarraqu. Tiɲɛ. Ne ka baro kun ye nin ye. Naam. Nka mɔgɔw tɛ ne fɛ. Tiɲɛ. Mais Naam. mɔgɔw tɛ ne fɛ ne t'a ɲini ka kɛ n fɛ. Ayi. Parce que n'a gɛlɛya ne b'a f'i ye. Tiɲɛ. Ne ti mɔgɔ dɔn Naam. diɲɛ mun bɛ bɛn. Naam. Karamɔgɔ ni kalanda la. Naam. Mɔgɔ min ye alijinɛ gardien ye. O tɛ yen. Ne ti mɔgɔ dɔn Naam. min bɛ jurumu sɛbɛn. Naam. Ne ti mɔgɔ dɔn Naam. min bɛ baraji sɛbɛn. O tɛ yen. O tuma hali ni aw bɛɛ ko a denkɛ ye maa sɛbɛ. Naam. A ti foyi ɲɛ ne ye. Naam. Aw bɛɛ ko ko ale ye maalankolon ye. Naam. Maa sɛbɛ tɛ. Naam. A ti foyi tiɲɛ ne ye. Tiɲɛ. Ale yɛrɛ ye min ye. Naam. Ala y'o dɔn sa. Tiɲɛ. A bara ten an ka taa kelen Ni dɔgɔtɔrɔ. mɔgɔw ka kuma bɛ fɛn dilan. Naam. Walahi. Naam. Ala ka diinɛ ti yan sɔrɔ. O tiɲɛ. Siga t'o rɔ. O tuma n bɛ fɛ ka mun fɔ. Naam. Mɔgɔw k'i tanu. Naam. Ala ye min fɔ n'i t'o kan. Naam. Ala b'i fa ka mɔgɔw fa k'i tigi jahanama kɔnɔ bɛɛ ɲɛna pa. Tiɲɛ. Mɔgɔw k'i dɔgɔya. Naam. Ala ye min fɔ n'i b'o kan. Naam. Ala b'i fa ka mɔgɔw fa k'i don alijinɛ kɔnɔ para. Bɛ kɛ. Bɛɛ ɲɛna. Bɛ kɛ. Sangare. I tɛ se k'o bali. Ayi. O tuma mɔgɔw ka tanu bɛ mun ɲɛ. Tɛ foyi ɲɛ. A bɛ mun jɛ. Naam. Tɛ fɛn ɲɛ. O de la mɔgɔw tɛ ne fɛ. Naam. Ne tɛ ɲini ka kɛ n fɛ. Tiɲɛ. Ne tɛ Banikɔkaw tɛ ne fɛ. Naam. Walahi. Tiɲɛ. Ne bɔra yan u tɛ n fɛ. Naam. Banikɔ. Naam. Parce que o ɲininka dɔrɔn. Naam. U tɛ ale fɛ ko ale ye mun kɛ. Naam. I ma minɛ i ka muso la. Ayi. I ni ma jɛ wariko la. Naam. An ma jɛ affaire dɔ la. Naam. An ma jɛ moriya la. Naam. N m'i ka saga minɛ. Naam. N m'i ka ba minɛ. Naam. Mais ayi tɛ ne fɛ ko mun. Naam. Ne wajuli min kɛ. O ɲininka dɛ ko nkalon ye jumɛn ye. Tiɲɛ. O kelen tɛ. Naam. Mais u tɛ fɛ ko mun. Naam. Sangare. Fɛn ka don yɔrɔ min fɛ i ma don yen. Ɔhɔn. A siga t'o A rɔ. bara ten an ka taa kelen kelen. Olu bɛ fɛ i ka kɛ min ye. Naam. Ne ma k'o ye. O tiɲɛ. Sabu ne ye Banikɔ propriétaire ye. Naam. Ne ye Banikɔ propriétaire ye. Naam. Ka kerecɛnw ni kafiriw ani silamɛw. Naam. K'a bɛɛ wele ka na don silamɛya la. Naam. O kɛbaa ye ne ye. Naam. Ne tɛ tugu maa si kelen kɔ. Naam. Taki nɔlɔ si morikɛ. Sabu ne ka baara ye silamɛya ɲɛfɔli ye. Naam. Silamɛya ɲɛfɔbaa faama o de ye kira Muhamadu ye. Naam. O Muhamadu ma ban maa si kelen na. Naam. O tugura mɔgɔw kɔ. O kɛra. Ka mɔgɔw waaju. Walahi. Ala ko kira ma Muhamadu i ye mɔgɔ de ye. Tiɲɛ. Min y'i ci ka kiraya daminɛ. Ɔhɔn. I ni mɔgɔ ka ɲɛ maa ko la. Tiɲɛ. Ni maa ko banna ni sera Ala ko ma kana mɔgɔ ɲɛ filɛ dɛ. Naam. Dɔgɔtɔrɔ an Karamɔgɔw furakɛ. dɛsɛra mɔgɔ ko la. Ɔhɔn. Aw bɛ se ka Ala ko kɛ. O tɛ se. Tiɲɛ. An sen cunna yan dɔrɔn. Naam. Nka an bɛ taa an ka dugutigi ba. Ɔhɔn. Siga t'a rɔ. Nka an bɛ taa an ka alimami fo. Tiɲɛ. Mais mun na. Naam. Ala ko kira ma mɔgɔ ko. Naam. Ko mɔgɔ kan k'i jija ka mɔgɔ ko kɛ. Tiɲɛ. Banikɔkaw. Naam. Ne fasolamɔgɔw. Naam. Diinɛ min mana mɔgɔ ko tila a la. Naam. A y'o bɔ a la o tɛ diinɛ ye. Pewu. Siga t'o rɔ. Diinɛ min mana mɔgɔ ko dabila. Naam. O tɛ diinɛ ye. Tiɲɛ. Diinɛ min mana i ni fa fara. Naam. K'i ni baw fara. Naam. K'i ni somɔgɔw fara. Naam. Diinɛ dɔ tɛ. O tɛ. N'o kɛra diinɛ dɔ ye. Naam. Min y'o kɛ min farala. Naam. O tɛ diinɛ la. Tiɲɛ. A bɛ ka min wele a yɛrɛ la o tɛ tiɲɛ ye. Siga t'a rɔ. Mais Naam. nin bɛɛ la sanu bi b'o la. O bɛ kɛ. Min b'a fa yɛrɛ dɔn o b'a ta. Ɔhɔn. O b'a jɔsi. A kana ban tiɲɛ na. Tiɲɛ. K'a ta a tigi fɛ. Naam. Hali n'a tɛ Badara fɛ. Tiɲɛ. A bɛ to ka minnu fɔ a y'olu minɛ. Tiɲɛ. Banikɔkaw tɛ ne fɛ nka n ma foyi k'u la. Naam. Wa ne y'o f'i ɲɛna n ko n jigi dalen bɛ sababu saba in kan. Ne y'a sɔrɔ ko cɛ dɔ bɛ Banikɔ kɔnɔ walima diɲɛ kɔnɔ min bɛ ne financer ni wari ye ɲama o ye wari tigɛ nka ma ne ka wajuli jɔra. Dɔgɔtɔrɔ. Mais ne tɛgɛ fila ne jigi tɛ maa kan walahi ne bɛ baara kɛ ka balo k'an ka musow balo k'an ka denbaya balo ka baara kɛ ka wari ɲini ka wajuli kɛ. N ka minɛn bɛɛ n yɛrɛ wɔsi. Ne tɛgɛ fila mɔgɔ ka dɔrɔmɛ kelen t'a la. Ne jigi tɛ maa si kan. Ne jigi t'ale kan ne ka dan wa o. Siga t'o rɔ. O tɛ dan ye. N fa. Mali karamɔgɔ ye jigi da kunfin kan i ta tiɲɛna. Ni karamɔgɔ ye jigi da kunfin kan i ta tiɲɛna. Sabu ni kunfin ko min i b'o ta fɔ. O tiɲɛ. Mais anw jigi bɛɛ an tɛgɛ fila de k'an ka baara kɛ. Karamɔgɔ kana sigi a ye baara kɛ. N'a ma baara kɛ a tɛ se ka tiɲɛ fɔ. Siga t'a rɔ. Wa n'i ma baara kɛ min bɛ baara kɛ k'i balo. O ka baraji ka bon i ta ye. O tiɲɛ. A bɛ kɛ naamɛ nɛgɛ don. Mankan ye kew ye. Mankan ye kew. Kuma tɛ falen dɛ. O tiɲɛ. Kelen pe. Banikɔ bɛ bɔ cogo di? Mali bɛ taa cogo di? Silamɛya bɛ taa cogo di? N'i mago bɛ silamɛya la, i b'o sɔrɔ ne ka kuma na. N'i mago tɛ silamɛya la, n'i mago bɛ mɔgɔya la, i b'o sɔrɔ a la. N'i tɛ mɔgɔya fɛ, n'i mago bɛ banikɔkaya la, i n'o sɔrɔ a la. N'i t'o fɛ, n'i mago bɛ sɔn juralakaya la, i n'o sɔrɔ a la. Sangare. A tɛmɛ ɲɛmisa a tɛ ne k'a d'a ma. Mɔgɔ bɛ se k'i sigi ka ne lamɛn hali n'i tɛ sigi. O la an baden kerecɛnw ko ne ma. Ko vraiment tiɲɛ yɛrɛ la ko olu mɛnna ka waajulu lamɛn u mɛnna ka waajulu ye mais k'u ma ne ɲɔgɔnna ye u y'a fɔ an ka kɛnɛ caman kan ni seere Amidu yɛrɛ bila. Tiɲɛ. N b'a kalama. Kɛnɛ caman kan. Walahi. Ka jɛgɛ delila ka micro minɛ ka fɛn fɔ ne la fo ka wɔrɔ quoi. Fo n ye waajuli k'o kan o don su k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Tiɲɛ. Donc o tuma n bɛ fɛ ka mun fɔ. Silamɛya mana fara farali kama. O tɛ yen. Silamɛya ko an ka bɛn. Walahi. Mais ni diinɛ kɛra sababu ye k'an ka foro tila. Aa diinɛ ma ɲuman kɛ. Aa ma ɲuman kɛ. O ye tiɲɛ ye. Bon, pour que ka se k'a da la k'an ka silamɛya ma foyi ɲ'an ye. Misiri kelen mana jɔ dugu o dugu la gɛlɛya kan ka ban ye. Pewu. N m'a fɔ a bɛɛ bɛ kɛ waritigi ye dɛ. Ayi. Nka nin ye den dɔ ye ko fa t'a la. Tiɲɛ. O bɛ ban. Pewu. Muso ye dilan tigɛ cɛ la. Tiɲɛ. O bɛ ban. Pewu. Ayiwa den kɛra dangaden ye. A mɔgɔ tɛ bangebaa fila la. Misiri jɔli nɛɛma ni misiri jɔli ɲɛfɔli kama. O bɛ ban. Pewu. Mais misiri joli b'an fɛ yan. Maa si t'a hakɛ. Walahi. Banikɔ fa bɛɛ misiri ye. Bɛɛ. Damɔzɔn tile la, bolisɔn tile, faso tile, bulonda tile, u tɛ seli tile min na, seli tɛ yan, wajuli kun tɛ yan, fɛnkɛ badura kun tɛ yan, arabukan fɔla kun tɛ yan, sanji kun bɛ na an fɛ yan, samiyɛ kun bɛ jɛ yan, tilema kun bɛ jɛ yan, ni jiko gɛlɛya kun kɛra, n'u nana u sigi bulonmada la, ka woro ci, k'a sɛri sɛri, bolisɔn, sanji bɛ na, n'u ye sinsinw sɔn, sanji bɛ na, ni ntɔn ninnu nana, ko min dɔn, ni musow wulila ka labɛnw ni fɛnw kɛ sufɛ, ntɔn bɛ taa dugu mana jɛ. Kafiriya tile la. Mais laji nalen misiri jɔlen jiko gɛlɛya y'an minɛ a ye Ala wele k'an ka ye. Ee laji jo t'a la. O silamɛya mun ye? Mɔgɔw bɛ n'aw nɛgɛ nɛgɛ ten ko silamɛya hɛrɛ de ye. Min b'an fɛ yan o tɛ silamɛya de ye. Fo k'o fana ta kan. Ne tɛ silamɛya hɛrɛ ye dɛ. Mais min b'an fɛ yan o de tɛ hɛrɛ. Silamɛya kira ye Muhamadu ye. Muhamadu ko silamɛw ma ko silamɛ a ye na yan. N'a bɛ saga fa. A ye muru ta. A ka muru kɛ ka saga fa. Kira ka hinɛ bonyana fo ka taa se saga fagali ma. Mais munna a ma fɔ an ka a gulo juru la k'a kunji. Saya bɛ kɛ saya ye ko ka muru ta. Kira y'a ye ko silamɛ dɔw bɛ kan ka muru kisi kisi bagan la. Muru da ko ma. Kira ko silamɛ ma he. N'a bɛ bagan kan tigɛ a ye muru da ja. Aw ka kira aw ka kira aw ka kira an ka kira diɲɛ ka kira o hinɛ na fo ka taa hinɛ bagan satɔ la. O ka mɔgɔw nana misiri jɔ ka kɔnɔ da ɲɔgɔn muso la ko zalo zalo. Dɔgɔtɔrɔ o ka mɔgɔw ye misiri jɔ ka ɲɔgɔn muso ɲimi ko suya ko zalo zalo. O ka mɔgɔw ye misiri jɔ ka ɲɔgɔn ka forow don hasiriya juguya bɛnsɔnkɔniya bosi kɔlɔsi jalamugu murr yecogo nkalon. Sangare. A tɛmɛ ɲɛmisa a tɛ ne k'a d'a ma a b'a ci kelen kelen. Yecogo tɛ tiɲɛ. Diinɛ bɛ dɔn diinɛtigi jogo de la. Mais anw ka diinɛ tɔ kɛra yecogo ye. Foroyatigi mana ɲɛ dɔrɔn a y'a fɔ karamɔgɔ. Hali n'a batoro jɛnɛ a kɛra. Ala ka taamasiyɛn. Bon forokɛ ninnu bɛɛ dun kun ye baarakɛbaliya de koyi. Aw ni Ala cɛ baara bɛ se ka kɛ ni forokɛ ye. O tɛ se kɛ. Bon o ka forokɛ bɔ bɛɛ kun ye baara kɛ. Wa i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye k'a tɛ forokɛ bɔ o baarakɛla tɛ dɛ. N t'i nɛgɛ dɛ. Baara de tɛ kelen ye. Mais anw fɛ Banikɔ yan forokɛ ti bɔ i la fiyewu. Baarakɛla t'i ye. B'a bɔ ka gulo de. Ani foro tɛ taa. A tɛ taa. Ani bɔgɔbaara tɛ taa. A tɛ taa. Ani foyi de tɛ taa an fɛ yan. Abada. Alors. Mais ne y'o don na. An fɛ ka balo e de la. Siga t'o rɔ. Juralakaw wa denkɛ namɛ. Waati man ɲa. Nka ni dakɔrɔ fila min nɔgɔyara. An bɛ jɛ ka ɲɔgɔn minɛ. O bɔra ten an ka taa kelen kelen. An bɛ foli min ci an ka dugutigi belebele ma. N'o ye anw fakɛ. Umar Tarawele. Awɔ. K'a barika da. A y'an bisimila an fɛ yan. Walayi. Ala k'a sara ni hɛrɛ ye. Ami. Farigan min b'a la Ala k'a kɛnɛya. Ami. Ala k'a segin a yɛrɛ ma. Ami. Kira bonya kama. Ami. Sallallahu alaihi wasallam. Vraiment an b'a fo kosɛbɛ. Naam. A y'an bisimila an ka so. Tiɲɛ. A bɛ miiri jigin. Tiɲɛ. San fila la dugutigi la. Naam. A ko ma ko ale ko yan ye ka dugu de ye. Tiɲɛ. Don min mana i diya. Naam. Na saba ka sa. Tiɲɛ. Ɛri min mana nɔgɔya. Naam. A karɔ. Tiɲɛ. Ko n'a ka di ye sisan dɔ kɛ sisan. Naam. An sigilen ye. Tiɲɛ. Sangare. Aw kuma an ka foli b'u ye. Tiɲɛ. O kɔfɛ an ka alimami belebele. Naam. N'o ye Ustazu Jakarija. Tiɲɛ. Aa Ustazu Jakari. Naam. An b'a fo. O ka ɲi. K'a barika da. Naam. K'a wari ɲuman dɔn. Tiɲɛ. K'a kunnati. Naam. Siga t'o. A y'an bonya an taara fo. Naam. A ye bonya kumaw fɔ. Naam. A ye kumabaw fɔ an ye. O kɛra. An nisɔndiyara kosɛbɛ. Walahi. N'an ka alimami ye. Tiɲɛ. Parce que dugu dɔw bɛ yen ne ti dugu fɔ. Naam. Dugu tan ni dugu dɔw cɛ. Tiɲɛ. Sɛnw jɔra ni dugu dɔw dugu t'u cɛ. Ɔhɔn. Siga t'o rɔ. Dɔgɔtɔrɔ. O tiɲɛ. Lakindolos. An ka taa. Ayi an ma dugu tɔgɔ fɔ an ka taa. Aa An ka taa. an ka dɔɔnin bɔ a la. Nka an t'a to yen. Awɔ. Awa. An kɛ O tiɲɛ. dugu tɛ sɛnw jɔra la ni dugu dɔ cɛ. Ɔhɔn. Nin kɔni ye dugu dɔ ko ye sa dɛ. Awɔ. Ni yamaka ye. A yɔrɔ ka jan kojugu. A yɔrɔ ka jan an ka taa. Awɔ. A dugu kɔni dun ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. A yɔrɔ ka jan. Ayiwa a dugu kɔni di. Ɔhɔn. Ayiwa alhamdulilayi. Sangare. Sajaja. O dugu. Ɔhɔn. A kuma ka ca nka an ka dɔɔnin fɔ. Tiɲɛ. Alimami de nana sigi ne kɛrɛfɛ tan. Ɔhɔn. N tɛ a taara sigilen kɛrɛfɛ yan. Awɔ. O y'a sɔrɔ a kɛ mɛ ka ne baara ka bɔ so ka na. Ɔhɔn. A sɛbɛnnen duuru. Ɔhɔn. Ka ne baara sɛbɛnnen duuru la. Jinɛ kafiri dɔ bɛ yen a y'o tɔgɔ ta. K'o sɛbɛn papiye duuru kan. Ka ne tɔgɔ sɛbɛn ka ne baara kɔnɔ. K'a sɛbɛn n bolo kuru a ka so. Naam. Ka ne sigi ne kɛrɛfɛ nin dugu in na tan. Naam. Mɔgɔ kelen min nana cɛ dɔw tun nana cɛ. Tiɲɛ. E tun nana cɛ dɛ. Ɔ mɛ kana fɔ. Ɔhɔn. A y'i sigilen to yen. Zikiridala bɛ zikiridala ko karamɔgɔ nana. Ka sin ka sɛbɛnnen duuru fili ne senkɔrɔ. Ɔhɔn. Ne ye ze da o kan. Ka wajuli kɛ. Wajuli bannen feerekɛla dɔ bɛ n kɔfɛ tan. O ko ye sirakɔrɔkɛ dɔ fana ye. Ɔ kɔrɔ ko sirakɔrɔkɛ ye. Alhamdulilayi. Sirakɔrɔ kɔni dɔ bɛ sirakɔrɔ dɔ tɛ n kɛrɛfɛ. O sinna ka i biri dɔrɔn ka se ka sɛbɛnnen tɔgɔ dɔ den duuru. K'i den k'a yira ne la. N ko kan'i dogo dɛ a yira kɛnɛ kan. An y'a dayɛlɛ yɔrɔ bɛɛ. A sɛbɛnnen bɛ o kɔnɔ ko Ala ka Awa Sidibe den Ali Sangare ta tiɲɛ k'a halaki miniti duuru. Sangare. Allahu akbar. Ne ta tiɲɛ ka di. Naam. Dɔgɔtɔrɔ. A bɛ alhamdulilayi. Aa ne ye kelen dayɛlɛ a bɔ jinɛ kafiri dɔ bɛ yen. O tɔgɔ sɛbɛnnen don. A don b'o kɔnɔ yen. Ko Ala ka ne ta tiɲɛ miniti duuru. N y'o datugu. Ni dɔ wɛrɛ dayɛlɛ kun. O kelen don. Ni dɔ wɛrɛ dayɛlɛ fɔ duuru. N y'a ye a b'a bɛɛ la. A ko dugawu minɛ n tɛ kɛ. Tiɲɛ de a dugawu ma minɛ. Ne ye papiye bila n kun. Naam. Cɛw ka bɔ bila ne kun don o don. Naam. Ne garisɛgɛ bɛ ka foni ka taa. Tiɲɛ. Dɔgɔtɔrɔ. A bɛ ne kun mobili kɔnɔ de. A bɛ mobili kɔnɔ. E bɛ an ban dɛ. N bɛ alimami in dɔn kɔ. N b'a dɔn o dama tɛ dɛ. N b'a ka sɛbɛnni ɲɔ dɔn. Naam. Ale yɛrɛ mana fɛn min sɛbɛn. Ne b'o dɔn. Tiɲɛ. Naam. O tuma dɔw ni alimami dɔw bɛ ka ɲini k'an fa. Naam. Ni dɔw ko k'an k'an bisimila. Naam. Yɔrɔ a bɛ ma kasi. A siga t'o rɔ walayi. Dɔw bɛ ka ɲini k'an fa. Nka Musa Jagare ko k'an bɔra an ka so. A walayi. An nana an ka so. Tiɲɛ. Ala ka hɛrɛ k'an na. Ami. Alimami lahara baara b'i bolo. A siga t'a walayi. I ye fɛn o fɛn fɔ. Tiɲɛ. A ka jugu o ye. Walayi. A ye lahara wa. Naam. Alimami tɛ taa arijinɛ na. Naam. A tɛ taa jahanama kɔnɔ. Naam. Fo misiri mɔgɔ bɛɛ taa yɔrɔ ka fɔ fɔlɔ. Tiɲɛ. Sangare. A bɛɛ. Akbar. Misiri muso kelen. Naam. Walima cɛ kelen. Naam. N'o yera k'o bɛ kan ka taa jahanama kɔnɔ ni jogo o jogo ye. Naam. Alimami bɛ wele ka na. Tiɲɛ. A tɛna taama ka na se la dɛ. Naam. A sirilen mɛlɛkɛw b'a sama ka na. Naam. C'est à dire o kɔrɔ ye jumɛn ye. Naam. Lahara. Tiɲɛ. Alimami bɛ siri. Walahi. Naam. An n'a ka jagari sirilen lahara. Naam. Ala bolo. Tiɲɛ. Bilahi. Naam. Ne yɛrɛ bɛna sirilen. Naam. Kira ko ten de ko karamɔgɔ bɛɛ. Naam. Lahara. Tiɲɛ. A bɛɛ sen fila bɛ siri. Naam. K'u bolo fila siri. Naam. Jahanama sɛni juru la mɛlɛkɛw b'u sama ka na. Naam. Ka n'i fili Ala ɲɛkɔrɔ gɔngɔrɔ karamɔgɔ bɛɛ. Naam. Ne yɛrɛ bɛna lahara sirilen. Ɔhɔn. I sirilen dalen bɛ ɲininka de ko i ye min dɔn i ye mun kɛ. Naam. Walahi. Naam. N'i m'o ɲɛfɔ i tɛ foni. Tiɲɛ. Ala k'an foni. Bon an tɛ se ka foni abada tant que an bɛ aw ɲɛdaw filɛ yan. Siga t'o rɔ. Wala ni ne sigira an wolo bɛ tiɲɛ. Tiɲɛ. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ n b'a dɔn misiri ne fa tɛ se ka foni. Tiɲɛ. O tuma anw da Naam. anw bɛ ɲininka an ye min dɔn an ye mun kɛ. Naam. Ale bɛ siri. Naam. Misiri mɔgɔ kelen bɛ taa jahanama kɔnɔ o b'u wele da. Dɔwɛrɛ bɛ nin dɔn wa. Tiɲɛ. Alimami b'a lajɛ awɔ ne bɛ nin dɔn kɛ. Ɔhɔn. Ninnu bɛ seli ne kɔfɛ. Ɔhɔn. Ɔ nin y'a ta jahanama kɔnɔ muso in ka baara kun ka dilan tigɛ cɛ la. Ɔhɔn. E ma o f'u ye yan. Naam. Aa ne kɔni mun m'u seli. Tiɲɛ. Nka ne ma kuma o kan. Naam. A y'o janfa dɛ. Tiɲɛ. Sangare. A y'aw korondo. Naam. Direct ala la habu habu. Tiɲɛ. A ye jahanama den tigi jahanama kɔnɔ. Naam. Walima aa hɔn min nin dɔ kɛ. Tiɲɛ. A bɛ ka taa jahanama kɔnɔ a ka baara kun ye ka dilan tigɛ cɛ la. Naam. E ye mun fɔ a ye o kan. Naam. Ɔ ala la ala nkalon di yan o. Tiɲɛ. Ala jɔlen tɛ nin ye. Siga t'o rɔ. Don caman n b'a f'u ye n k'u ka sabali u ka cɛw bonya. Fo ka U kana dilan tigɛ. Tiɲɛ. Ale filɛ nin ye. Naam. Ni sɛbɛn fana bi yan. Ɔhɔn. Nkalon tɛ lahara o. Tiɲɛ. Aa ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a ye muso jahanamaden minɛ. Naam. A ka banni a ka jahanama balan n'a nɛgɛ a nɛgɛ a nɛgɛ kurun. Naam. A k'a don a da fɛ. Naam. Ka bɔ kɔfɛla fɛ k'a kiri jahanama kɔnɔ. Naam. Sɔgɔ sɔgɔ. I bɛ taa. Fo maa bɛɛ ka t'i taayɔrɔ la. Tiɲɛ. A mun ti bila. Han. Awɔ. Naam. O la kira sallallahu alaihi wa sallam ko Ali. Uzayiri ma. Naam. Ko kana sɔn ka mɔgɔ fila seli. Ɔhɔn. Jango jamakulu. Tiɲɛ. Ko Abu Zayiri. Naam. Lahara don ni ɲɛmɔgɔ tilelen ye Ala bolo. Naam. Walahi i b'a fɔ i kun kana k'a ye. Ɲɛmɔgɔ min tilela. Tiɲɛ. Ka kɛ laadiri ye. Naam. Ni o ye lahara tabalida la. Kiri la. Un. Walahi i b'a fɔ ko hali ne kun nana k'a ye. Tiɲɛ. Jango a jiginni ye. Tiɲɛ. A dɔgɔtɔrɔ. Naam. Seydina Umar. Ɔhɔn. Al Farouk. Ɔhɔn. Silamɛya kalifa filanan. Tiɲɛ. Ala kira kɔfɛ. Walahi. Sallallahu alaihi wa sallam. Tiɲɛ. Umaru balola silamɛya tiɲɛ kan. Tiɲɛ. Umaru kɛra kalifa ye don min. Tiɲɛ. Silamɛya fɛn o fɛn bɛ yen. Naam. K'o ye k'o kɔnnen don. Umaru y'o fara haramu kan. Ko ni kɔrɔ ye fɛn min cɛ man ɲi. A y'o kɛ k'o dabila pewu. Tiɲɛ. Ko silamɛya nɔgɔya kojugu kana silamɛya cɛ. Tiɲɛ. Siga t'o rɔ. Gulɔmi ni mɔgɔw ko gulɔmi. Busan ɲɛ 40. Silamɛya sariya la. Umaru y'a kɛ 80. Ne fɛ ka mun fɔ. Naam. Umaru sariyatigi. Tiɲɛ. Ala ko Umaru ma Umaru balolen kira balolen. Naam. Umaru n y'a far'i ma i mana sa yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ kisi. Tiɲɛ. Nka Umaru salen. Tiɲɛ. San 15. Naam. A su dɔ kɔfɛ. Umaru ka kalanden dɔ. Naam. O de sugura a la. Naam. Ka karamɔgɔ ye kaburu la. Naam. Lahara. Tiɲɛ. Kalanden ko Umaru ma sugo la. Naam. Ko Umaru bi lahara ye wa. Naam. Umaru ko n ya. Naam. Kalanden ko Umaru ma sugo la. Naam. Umaru baasi tɛ ne ye kɔni. Naam. Umaru ko aa ko baasi tɛ n na ko nka. Un. Ala yafara Umaru min balolen ma o ko nka bɛ kaburu la. Ɔhɔn. Nka. Tiɲɛ. Cɛ ko sugo la. Naam. Ko nka ye jumɛn ye karamɔgɔ. Naam. A ko i k'a dɔn. Naam. Ko kabini Umaru fatura. Naam. Ala ka mɛlɛkɛw bɛ ka ɲininka kumakan kelen na yan. San 15. Tiɲɛ. Dɔgɔnin kelen. Dɔgɔtɔrɔ an furakɛ. San 15. Naam. Dɔgɔnin kelen. Tiɲɛ. Cɛ ko Umaru ma sugo la ko Umaru k'o jumɛn ye. Naam. Ko Ala ka mɛlɛkɛw bɛ ka ɲininka yan. Naam. Ko ni Umaru ye silamɛw marali min kɛ. Naam. Ne ye silamɛw ɲɛkunya min kɛ san 10 ni kalo dama dama. Naam. Ko ne kun tilenna wa. Naam. Ne kun ye laadiri ye wa. Naam. Ko kɔri ne ma dɔ tɔɲɔ ka di dɔ ma dɛ. Tiɲɛ. Mɛlɛkɛw bɛ ka ɲininka yan. Ko ne kun tilenna o la wa. Naam. Ɔ ni Umaru ɲininkara san 15. Tiɲɛ. Tilennenya la. Naam. Kaburu la. Ɔhɔn. Alimami jiginnen don. Un. E y'i ta ɲɛ dɔn. Tiɲɛ. Dutigi jiginnen don. Naam. E y'i ta yɔrɔ dɔn. Tiɲɛ. Dugutigi dɛsɛbɔla don. Naam. E y'i ta yɔrɔ dɔn. Tiɲɛ. Wajulikɛla maa Tiɲɛ. maa ni dɔgɔfɔla. Tiɲɛ. E y'i ta yɔrɔ dɔn. Tiɲɛ. Président faso janfɔla. Tiɲɛ. Maire zo. Tiɲɛ. Député nkalontigɛla. Naam. E y'i ta yɔrɔ dɔn. Tiɲɛ. Nin bɛɛ ye jaramɛdenw ye. Siga t'o rɔ. Dɔgɔtɔrɔ an furakɛ. Ɲɛkunya ka gɛlɛn dɛ. A ka gɛlɛn. A bɛ dugawu kɛ ɲɛkun ye. Tiɲɛ. Wa aw minnu bɛ seli alimami kɔfɛ. Naam. Aa sariya. O ye tiɲɛ. Silamɛya sariya dɛ. Walayi. Ko n'i selila alimami kɔfɛ. Tiɲɛ. Sariya la. Tiɲɛ. Ko i kan k'i seko kɛ. Naam. Alimami ka baloko la. Siga t'o rɔ. Sariya. Tiɲɛ. Walayi. Ne mago t'a ka balo la dɛ. Ne tɛ alimami ye dɛ. Mais kira ko n'a selila alimami kɔfɛ ko a kan k'a janto a ka balo kɔnɔ. Barati kelen kelen. Misali la sisan. Seli fana. Alimami bɛ seli misiri la. Aw bɛ foro la. Aw bɛ butigi la. Aw bɛ sugu la. Lazara selila yan. Aw bɛ yɔrɔ kelen la. Fitiri selila yan. An n'a mɛn dɔw bɛ k'u ko. Safo selila yan. Dɔw bɛ tulu la. Fajiri selila yan. Aw bɛ sunɔgɔ la. Aw taara o ɲɔni sɔrɔ k'o warini sɔrɔ k'o ɲɔtigi jiginna kɔnɔ k'o jaga ta kun ka t'o di denmuso cɛ ma dugu wɛrɛ la ka nɔnɔ to yan e ye muso lamɛn. Sangare. Jaga ti di burankɛ ma. Kana yɔrɔ mɔ dɔ da wala wala. Jaga ta yɔrɔ tɛ burankɛ ye. Alimami balolen ye wajibi ye an kan. Mais komi se t'an ye an bɛɛ dun ka ye silamɛ ne ka segoni kuru ka don a bolo e k'i segoni kuru nin k'a segoni kuru ni fɛn t'an kun kuruli la an yɛrɛ mana min sɛnɛ sɛnɛ na an k'o don bɔrɔ kɔnɔ an ka an den ka na n'o su fɛ bɛɛ ka nin tabi. N'o kɛra n'a ye alimami y'a ka musow nɔfɛ a bɛ bɛn a k'a fɔ gɛrɛ la walima a bɛ bɛn a k'a wele k'a sigi k'a tɔ sigi ko cɛ i bɛ musow nɔfɛ a dabila. Mais cɛ e ta tɛ ne kɔnɔ. E b'u nɔfɛ ne yɛrɛ b'u nɔfɛ. E bɛ se ka wele ka b'u nɔfɛ. Ayi. Tɛ se fɔ. Dɔgɔtɔrɔ. Tiɲɛ. Dugukila fɛ an bɛɛ le. A kuma man ca dɛ. A ka ca. Parce que dɔ wɛrɛ t'a la ne ta t'e kɔnɔ. Ne ta tɛ ne kɔnɔ. An bɛɛ na dugukila fɛ. E bɛ ka taa bi Kiyatu kan. Ne bɛ ka taa bi Jɛnɛba kan. Saka ka muso. An kɔni bɛ ɲɔgɔn filɛ kuma tɛ o. Ayi. Dɔgɔtɔrɔ. Ne tɛ balo. Aw tiɲɛ. Mais ne y'a sɔrɔ la e kun bɛ ka ɲɔbɔrɔ di ne ma ani tigɛbɔrɔ ka 5000 da o kan ko nin minɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ɔ ne y'o minɛ e ye ne dugula fɛ alimami i kuma yɔrɔ jumɛn kan anw ka yaala sufɛ e ka yaala o man ɲi la dɛ. Ayi o man ɲi a rɔ. Sangare. Mais e bɛ se k'o fɔ cogo di k'a sɔrɔ e ma fɛn di. O tɛ se fɔ. A y'a jɔ jɔyɔrɔ pour que a ka kuma. Siga t'o rɔ o tiɲɛ ye siga t'o rɔ. Dugula fɛ cɛkɔrɔba dɔ yelen an fɛ. N ko e bɛ ka mun ɲini. Tiɲɛ. K'ale k'a ka dugukɔrɔba ɲini. Dugukila fɛ. N ko tamasiyɛn jumɛn b'a la. Ko turu b'a la. Dabɔlɔ b'a la. Ko kolo b'a la. Kasa jɔ sɔrɔ. Sangare. O sɛ bɛɛ la. Awɔ nin ye sufɛ ye dɛ. Awɔ. Tiɲɛ don. Anw fɛ yan baninko yan dongani bi yan. Dongani ko tɛ dɛ. Dongani. A barati kana mɔ dɔ dɛ. Muso bi yan. Wala wala. Nin bɛɛ la. Olu bɛ kɛ tɛ to misiri la yan. Tiɲɛ. Siga t'o rɔ. Walayi. Ka seli yan. Ka taa bin sigi ɲɔgɔn muso kan. Alimami ko yan k'an k'an sen gɛrɛ ɲɔgɔn na k'an bɛ ɲɔgɔn kanu. I ni Ala cɛ. Ni muso y'i bolo jɛnɛya la. Sen gɛrɛ ɲɔgɔn na u bɛ se ka ɲɔgɔn kanu wa? Hali ni sen su tɛ a b'a kɔrɔ kala. N b'a kuntigɛ fili. Sangare. Bon an ka gɛlɛya ti ban bada. An ka fara ɲɔgɔn kan musow la. Tiɲɛ. Siga t'o rɔ. O ye baninko yɛrɛ gɛlɛyaba dɔ ye. Tiɲɛ. Walahi. Aa baninkokaw. Ko ka gɛlɛn diɲɛ na. Baninko ka gɛlɛn dɛ. Tiɲɛ. A kɛra komi an ye ɲini mɛ. Siga t'o rɔ. Sangare. A barati kelen kelen. Tiɲɛ. A ka muso ka gɛlɛn dɛ. A y'an ka du ci k'an ka dugu ci. Walahi o kɛra koyi. Damɔzɔn tile la. Sɛw jurala kan. N'o bɔra muso nɔfɛ k'a bɛna a furu. Kafiriya tile la yan. Sɛw fila la tɛ taa bilen. Ayi. O muso nɔfɛ bilen. Siga t'o rɔ. Jago tɛ taa bilen. Ayi. Sɛnɛkɔrɔ sokala saba si tɛ taa bilen. Ayi. Don tɛ taa bilen. Ayi. Nka bi. Juralaka ayiwa Madu denkɛ bɛ taa ɲɛbɔ dɔ fɛ. Saka denkɛ bɛ t'o minɛ o la. Ka n'an sigi yan. A dɔgɔtɔrɔ. Walahi. Mɔnɛ banna. Pewu. Ko silamɛya bɛ yan. Walayi. Hɔrɔnya banna. Pewu. Ko silamɛya bɛ yan. Laadiriya banna. Pewu. Ko silamɛya bɛ yan. Tana t'an na. Ko silamɛya bɛ yan. Walayi. O ma silamɛya ye diinɛ tana da dɔ ye yan. Tiɲɛ. Ɲininkali gɛlɛn. A t'a lajɛ. A tɛmɛ ɲɛmisa tɛ dɛ. Gɛlɛya min b'an fɛ yan. Muso ti woloma yan. Walayi. Minnu bɛ taa tunga fɛ. Olu ka musow bɛ balimabolo la cɛw bolo yan. Olu minnu fana taara tunga fɛ. A ka dugu mɔgɔ tɛ minnu fana taara tunga fɛ. Olu fana n'olu bɛ ɲɔgɔn kan ye. Si tɛ sigi si la koyi. Ayi. Wala pari don wa. So man kɛnɛ sotigi man kɛnɛ. Tiɲɛ. O kɔni y'an ka taa ye sisan. Bon a b'o cogo kelen la. I bɛ mɔgɔ dɔw ye misiri la. Cɛkɔrɔba dɔw. Hali n'i dafɛn kɛ a dɔw fiyɛ fu. Tile fɛ. A dɔw bɛ bin. Nka su fɛ. O dɔw ka kɛnɛ moto aw junu ye. Sangare. A tɛmɛ ɲɛmisɛn. Zul ka faal. Forokɛdentigi caman kulusi t'u la dɛ. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Bon kɔrɔjini bɛ bila a kun. Pour que n'a ni dɔ bɛ na. Ani min bɛ ɲɔgɔn ye misiri la. A bɛ kɔrɔjini bɔ sa. Safurulayi safurulayi safurulayi. Ka mankan bɔ pour que k'a ye sa ko nin ala ko mɔgɔ tɛmɛ. Ɲama a bɛ wuli la funteni bonya na kɛ. K'a sɔrɔ a bɛ ka jɛnɛba ɲini sa. Dɔgɔtɔrɔ. O de la wajibi bɛ ka ban an ka alimamiw da sisan pewu. Alimami cɛkɔrɔbaw olu ka wajibi tɔ kɛra min b'o dɔn. Denmisɛnw hali maakɔrɔbaw bonya dɛ. Hali maakɔrɔbaw bonya. Mais a ye cogo nin a tɛ fɔ bilen dɛ. Parce que o kun tɛ dɔwɛrɛ ye. Ni n'ale m'o fɔ denmisɛnw ɲ'ale ye min na o b'o fɔ. Balimaya. Misiri dɔ kɔnɔ misiri fɛɲɛfa la. Walayi bilahi misiri wulila. Ka jɛngɛ kɛ misiri kɔnɔ. Balima dugu dɔ kɛra. O minɛna k'u sigi alimami welelen alimami ko bɔn ko ko an bɛ se nin kɛ koyi k'an k'u sutura. An bɛ se nin kɛ an k'u sutura. U y'o ko mɔndɔ mɔndɔ k'o ba kɔrɔ. Pewu. Balima tiɲɛna dɛ. Balima tiɲɛna dɛ an bɛ ala ko kuma la an ti ala ko la dɛ. Balima dugu dɔ la woloden e yɛrɛ woloden. O ka muso furulen ka kɔnɔ da la ka den sɔrɔ cɛkɔrɔba tilala ka ɲɛbɔ o fɛ ka bin o kan balima dugu dɔ la yan. Sangare. Alahu akibar. O bɛ wele cogo di. Naam. Tiɲɛ. Kafiriya kafiriya la hali jɛnɛya yɛrɛ tun kɛra maloya ye. Ala siga t'a la. Jango i yɛrɛ den. Naam. O kɛlen ka muso furu ka den sɔrɔ o muso fɛ. Naam. E ka tila ka ɲɛbɔ o fɛ ka bin o kan. Naam. Ala o cɛkɔrɔba ye mun maa siya ye. Aa ala sa. O wulu. Aw fɛ Bamakɔ yan. Tiɲɛ. N'i y'o ni wulu suma. Naam. Wulu ka fisa. I ye wulu dɔgɔya. Walayi wulu hɔrɔn kira ko wulu hɔrɔn ka fisa sigiɲɔgɔnjugu ye. Tiɲɛ. Ko wulu hɔrɔn ko mɔgɔ tɛ tɛmɛ da la n'a ma ko a y'a nakun dɔn. O tiɲɛ. Mɛ ko sigiɲɔgɔnjugu bɛ kogo ta ka bin ka kɔnɔ da muso la. O ka ɲɛ. Anw fɛ yan. Tiɲɛ. I yɛrɛ terikɛ bɛ muso kan. Naam. Siga t'o rɔ. Caman tɔgɔ ka so. Tiɲɛ. A bɛɛ tɛ maa sɛbɛ ye. Walayi. I kɔlɔsi. Tiɲɛ. Dɔw bɛ na. Naam. E bɛ taa dugu la e bɛ taa wuluwulu bi yan. Tiɲɛ. I bɛ mɛn yan. A bɛ ka programme de ɲini dɔrɔn ka bin ka muso kan. Sangare. E yɛrɛ ɲɛnama b'i jɔ ɛ n bɛ taa bi e fɔ sini anw tɛna koyi awɔ fɔ sini anw tɛna e ko nka taama kɔni ye taama ye koyi e ni sini tɛ yan anw kɔni tɛna bilen so kɔni na tɔ bolo yan e bɛ sigi la awɔ inshallah inshallah ɔ so bɛ taa bolo yan i b'i kɔbi dɔrɔn kile. O O denw de kɛn bɛ k'an ka du fa yan ka namara kɛ sen kɔrɔ. Wala kɔrɔne ko a kana namara kɛ sen kɔrɔ. O tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka den don i ka so den min t'i den ye o senkɔrɔ namara ye o den walayi ni cɛkɔrɔba kɔrɔlen n'i ko ku i ka so kɔnɔ o den b'a fɔ ko nege i den tɛ o. E tɛ don wa? Ɛ ko ni bananku bɛɛ tɛ kuma fɛ yan dugujukɔrɔ fɛ a b'a fɔ nege ka bɔ fɔ sanfɛ fɛ du cili de ka d'ale ye ale tɛ du den dɔ ye. Ayi o tiɲɛ. I bɛ den dɔ y'i bolo i bɛ kuma fɛ ka dɛsɛ ale tɛ sɔn i ka foyi ma e cɛ i yɛrɛ t'a lajɛ fo ka ɲɛ musokɔrɔba y'i janfa tiɲɛ bon n bɛ kelen fɔ a ye cɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ yan ko a b'a a yɛrɛ den dɔn kuma tɛ yan Sangare. Tiɲɛ i den dɔ ma ye ala ani muso an bɛɛ walahi an denw dɔ ma nin y'an woloden ye o de ye ala ani muso tiɲɛ. Muso furulenw bɛ jɛnɛya min na bi hali sunkurubaw t'o la. Naam. An fɛ yan. Naam. Tiɲɛ. Fo bɛ tɔgɔ da jɛnɛya la. Naam. Ka tɔgɔ da kamalenba la. Naam. Wari t'o la. Tiɲɛ. Muso. Tiɲɛ. Ko jaba. Tiɲɛ. Jaba. Ko jaba. Tiɲɛ. A ye fɛn fɔ sa o. Ni an ka denmisɛnw taara Bamakɔ taa la. Naam. I bɛ muso dɔw sigilen ye. Naam. K'a fɔ ɲɛna ko jaba dama ko jaba da ka nɔgɔn sisan. Naam. Jaba e nana sigilen bon n bɛ ka fɔ c'est à dire e yɛrɛ muso b'a fɔ ko jaba da ka nɔgɔn sisan. Naam. E yɛrɛ sigilen ko jaba k'a kulo tɛ 180 de. Jaba o ko tɛ o. Ayi. O ko tɛ n'i ye commerce dɔ de ye ji jukɔrɔ. Naam. Ni gundo dɔ de ye bolo. Tiɲɛ. Fadi secret. Sangare. Ko jaba da ka nɔgɔn sisan. Tiɲɛ. Ko Bamakɔ wa Bamakɔ t'a la. Jaba da ka nɔgɔn. Tiɲɛ. Bamakɔ ma na sisan ni wari ye. Naam. Jaba bɛ gɛlɛya. O bɛ kɛ. Sisan o kɔrɔ ye k'i bɛ se ka se muso dɔ ma sisan. Naam. I bɛ 40 di. Tiɲɛ. O ka ɲi. Ɔhɔn. Ni Bamakɔ nana. Naam. A n'i ma se 200 ma. Naam. A tɛ sɔn dɛ. O tɛ kɛ. O jaba gɛlɛyalen. Siga t'o la. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. An bɛ bana. An jama woloma bɔ ɲɔgɔn nɔ. Bon cɛ b'i sigi ka so dɔrɔn. E bɛ ko ne bɛ ko bɛɛ kalama. Foyi tɛ n ka so n tɛ min kalama. Muso b'u sigi ka jɛnɛya fɛɛrɛ bɛɛ dilan sigi ɲɛna. An kana jaba ko kuma mɛn kɔ dɛ. Bamananw ka dugu dɔ la yan. Muso dɔ ni kamalen. U bɛ tulonkɛ la so kɔnɔ. Cɛ nana don so kɔnɔ min kɛ. Ka kamalen sɔrɔ yen. Muso bɛ fɛ ka kamalen bɔyɔrɔ ɲini. Du kɔnɔ. Pour que cɛ ka n'a ye. Muso sinna ka girigiri dɔrɔn ka musokɔrɔba dɔ dɔrɔn ko kɔkɛ dɛ k'anw tɛ ka catiri dɔ filɛ dɛ k'o catiri la ko cɛ s'i ɲɛ meleke dɛ ka sin cɛ min ɲɛ tugun dɔrɔn cɛ ɲɛ meleke fini dɔrɔn kabini ma bɔra. Sare. Ee ko ba ko catiri nɔ ka ji sa ko n tɛ ka jɔrɔ jɛya dɛ ko fusa fini fini kɛ ɲɛ. Dɔgɔtɔrɔ kamalen bɛ furuki. E bɛ se ka kɛ e ka kɛ e ka kɛ o waati muso kɔnɔma o ye ta ye. Ayi. E b'i ta dɔ wele la. Ayi. A ɲamina senkɔrɔ. O kɛra. Muso o muso ye cɛ jabɔ tafe bolo la. N'Ala ti yafa i ma. O ye tiɲɛ. Minnu tɛmɛna. Naam. A ye yafa ɲini. Tiɲɛ. A ka jɔ. Tiɲɛ. Muso o muso ka baara nin ye i denw tigɛ maa ye. Tiɲɛ. Mɛ an fɛ yan ni ma ŋaniya. Naam. Bamananw yɛrɛ ciyɔrɔ kɛra min ye. Walayi. Walayi n'i balima ka minɛ jɛnɛya la to a kojugu kan. Tiɲɛ. Walayi. Ayi kojugu foyi tɛ jɛnɛya bana. Nka n'i ye walayi ni banaw ka kelen ye hali siɲɛ kelen su yan sisan. Ni minɛna u bɛ na ni dugutigi bulon kɔnɔ. Jo tɛ nɔ dɛ ni kosɛbɛ nin y'an lamɛn dɛ. Nka jɛnɛya kɛ y'an lamɛn. Sangare. O kɛ kosɛbɛ. An bɛ sɔrɔ. O danbe jugu ye. An bɛ sɔrɔ. Ni minɛ ye sonyɛli na bamananw hali ka muso ko baara ye. Ko fo ne ka sonyɛli kɛ kuma bɛɛ. Siɲɛ kelen bɛ. Mɛ jɛnɛya tɛ kɛ siɲɛ caman. K'i minɛ ka tɔti kɛ ka ko ban. Foyi tɛ bɔ. Ayi. O bɛ kɛ. I ka t'o rɔ. A bɛ buruburu mɛ su caman. Du dɔw kɔnɔ. O ye cɛ minɛnen ye. O y'a bila cogo la. E ka buruburu i tɛ foyi t'a la. O dɔ minɛnen. Dɔgɔtɔrɔ. Kɛ ban o cogo rɔ. Dugu ma jɛ sisan olu bɛɛ bɛ tɔnɔ siyɛli o kan. O tɛ nɔ su tɛ. O tiɲɛ. Jɛnɛya kɛra laada y'an fɛ yan. Ni kuma suli ko ye dɛ. O kɛra koyi. Walayi. Banuko gɛlɛyara sa. Aa kɛra. Lakiba. Dɔ banuko ya. Naam. Dangaden hakika dɔ. Naam. O ye ko dɔ kɛ banuko ya. Naam. Hali ne bɛ maloya k'a lakale waajuli la. Naam. Banuko dugu dɔ la. Tiɲɛ. Ko ale dɔn ye diinɛ jɔ. Ko ale fa ye kafiri ye. Naam. Ko ale ba don o diinɛ rɔ. Naam. Ko silamɛya sariya kɔ. Naam. Ko silamɛ muso man ka furu kafiri ma. Naam. K'ale fa ye kafiri ye. Naam. K'a ba minɛ a fa la. Naam. Ka taa buguda jɔ. Naam. A dagaden ni ba dagaden sigi ma o buguda la yen. K'u ka diinɛ rɔ ko fa ye kafiri ye. Ka fa to dugu kɔnɔ. O dagaden ko silamɛ man ka furu kafiri. O dagaden bugu ye. Ala k'an kisi a ma. Banuko ka don. O diinɛ. Aw ni Ala cɛ o diinɛ ye. O nana na kuma min ne ko diinɛ don ko mɛ. N ko cɛ ma tila ka baara la. Naam. Cɛ de bi a yɛrɛ segin a bɔyɔrɔ la. Naam. Ka sɔrɔ ka furusa kɛ. Tiɲɛ. O tiɲɛ. Cɛ b'i segin i ba kɔnɔ. Tiɲɛ. Ka sɔrɔ ka furusa. Dɔgɔtɔrɔ o y'o kɛcogo ye. Ne tɛ i ɲɛnama ma i ba fo i ba. Ayi. Ɔ bɔn muso ma dangaden tila ka tugu a den nɔfɛ aw ka diinɛ ko ye cɛ ye dɛ. An n'o ye diinɛ jɔrɔ. Aw dɔw diinɛ jɔ bɛ minɛ cɛ la. Aw mun diinɛ? Sunkurubaya diinɛ. Siga t'o rɔ. Kamalenbaya diinɛ. Tiɲɛ. U yɛlɛlen buguda la e ka arajo u yɛlɛlen buguda la. Naam. Mun nana kɛ? Naam. Den yɛrɛ nana bɔ diinɛ na. A t'o kɛra ba la. Ka jɛnɛya k'a ba la banuko kan. Naam. E cɛ tɛ sabali. Hali bi an sigi yan ko danbe. Naam. Ko diinɛ. Naam. Diinɛ ko man ka fɔ yan koyi. An kan ka wele ka na ko danbe. Tiɲɛ. Parce que mɔgɔ o mɔgɔ ye fɛn haramuya. Naam. Ala ma min haramu. I na fɛn kɛ. Ala min bila min na. Siga t'o rɔ. Tiɲɛ. Cɛ dɔ bɛ yen lahara ko to yen i bɛ Bamakɔ ye. Naam. O y'anw dɔnbaga dɔ ye. Naam. N'ale ni muso bɛ bɛn walimuso. Naam. A b'a ɲɛ fila cɔngɔ. Tiɲɛ. Fo ka ji bɔ a la. Tiɲɛ. Anw ko a ma ko nin mun ye. Naam. Fo ko non ko muso fila ni man. Naam. N ko cɛ tɛ sabali. Tiɲɛ. Silamɛya tɛ bagan ɲɛ diinɛ ko. Ayi. Muso fila ni man ɲi ɲɛ man e de y'a dɔn an kɔ. Ayi. Muso filɛ ni nɛgɛ ye t'a dabila o de man ɲi. Wala. Mɛ k'a kɛ ni muso ti bɛ fɛn k'i ɲɛ cɔngɔ k'e bɛ a sɛbɛn sira la bi. Tiɲɛ. Ma kelen ni muso ma bɛn yan. O bɛ na. Abubakar ni muso ma bɛn yan. O bɛ na. Umaru ni muso ma bɛn yan. O bɛ na. Usumani ni muso ma bɛn yan. O bɛ na. Ali ni muso ma bɛn yan. E ka fisa o bɛɛ yan. Ayi. N ko ala ma fɛn bɛɛ haramu an kan n'i y'o haramu yɛrɛ kɛ i na fɛn kɛla min bila min na. Siga t'o rɔ. Anw de sera la an y'a to yen. Bilahi. A furumuso. O dɔgɔnin fa kelen ba kelen. O de taara bɔ furumuso fɛ yen. Bilahi cɛ ye kɔnɔ da o la. Wa sisan o dɔgɔnin dɔgɔnin somɔgɔw ko k'u tɛ dɔgɔnin fɛ bilen u tɛ kɔrɔ fɛ bilen o fana ye cɛ haramu cɛ y'o muso fila fara ɲɔgɔn kan a ka so yen bilahi dɔgɔnin furu ma siri ani kɔrɔmuso u bɛ gɔ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ hali sisan u bɛ sisi bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ fa kelen ba kelen ɔ n'i ko k'i ye diinɛtigi ye k'i bɛ siran ala ɲɛ ɔ n da ye ala ye siran mana nin kɛ o t'i mɔgɔ salen ye. Ne fasolamɔgɔw sɛn jura la. O y'an kɔrɔ ko waati banna. Tiɲɛ kɛra. An ko tɛ dɛ ko waati banna dɛ. Waati fɔra. Naam. Ko waati banna. Ne bolo fɛn o fɛn kan ka. Waati banna. Tiɲɛ. Ɔ mɛ an bɛ dugawu kɛ. Naam. Ni ala ye waati wɛrɛ nɔgɔya. Tiɲɛ. An n'a sɔrɔ a kan. Naam. Sɛgɛn tɛ o sɛgɛn tɛ. Waati yɛrɛ de tɛ. Parce que ni dɔ yɛlɛla ɛri kan. Arajo so ninnu tɛ o de ye. Ayi. O de bɛ tunu. Naam. Wa ni dɔ yɛlɛla ɛri kan. Naam. Ayiwa e b'a sɔrɔ yɔrɔ caman jamana caman bɛ yen olu bɛ fɛ k'a kɛ cogo dɔw la. Naam. A tɛ se k'a kɛ ten. Tiɲɛ. Donc o la fo k'a bila ɛri la o ma ko fo ɛri fila. Naam. Bon a dɔw kɔnɔ ko kuma tɛ ɲɛfɔ mɔgɔw la. Siga t'o la. Fo ka kuma kɛ dɔɔni dɔɔni. Ɔhɔn. Bon o ninnu filɛ nin ye hali n'a fɔra ko ne mɔkɛ de sisan. Naam. U b'a fɔ ko subaw ɲuman. Ɔhɔn. Suba k'a fɔ n'o bɛ se ka ne bana. Ne bɛ yan dɔrɔn wa. Ayi. Suba ye kafiri ye. Naam. Hali ni ba don. Naam. Forodonna ye kafiri ye. Naam. Hali ni fa don. Tiɲɛ. Samiya kun bɛ ka bɔ. Siga t'o la. Bari kɔnɔ bɛ ka na. Fiɲɛ bɛ ka tigɛ. Tiɲɛ. Kabanɔgɔ bɛ ka na. Baarajugukɛlaw bɛ su ni tile mɔgɔw ka foro la sisan baarajugu la. A ci tɛ silamɛ a ci tɛ hɔrɔn. Siga t'o la. Tiɲɛ. An ka forodon. Naam. Mɔgɔ o mɔgɔ ka baara ye forodon ye. Naam. I tɛ mɔgɔ fagala ye. I ye ducila de ye. I ye bɛɛ fagala de ye. Siga t'o la. Hali i yɛrɛ ka fisa forodonna ye. Sabu an ka ko k'a t'anw fɛ. Naam. O bɛ ka n'an faga. Tiɲɛ. An b'an kɔlɔsi o la. Tiɲɛ. Nka forodonna yɛrɛ y'an ka mɔgɔ dɔ ye. Naam. A b'an ka dugu la yan. Naam. Awɔ. Siga t'o la. Tiɲɛ. O kɔfɛ dun. Naam. Balimakaw. Naam. Fɛn dɔ b'an bolo yan o tɛ da la. Naam. An ka hakili t'o la. Naam. N'o ye cɛntamuso ko ye. Tiɲɛ. O tɛ valeur la balimaya. Naam. I balimakɛ fatulen k'a musonin to yen. Naam. E kɛlen k'o jigi tugu balimakɛ dɔ nin ye. Naam. I muso bɛ tasuma da i tɛgɛ. Naam. Tasuma tasuma. Naam. A ti jɛn n'a ye. Naam. Wa fo cɛ yɛrɛ bɛ tila ka jigin muso dɔ nin nɔfɛ. Naam. Ka cɛntamuso kɛ komi a tɔgɔ di. Tiɲɛ. Mɔgɔ ɲɛ dɔn. Naam. Ɛ nin kabako in bɛ balima dɛ. Naam. Cɛntamuso kɔni dara k'u jigi bɛ ka tugu. Naam. K'a sɔrɔ a y'u ta k'u jigi tigɛ. Naam. Cɛntamuso ka kisa Tiɲɛ. lahara Naam. ani muso kɔrɔlen ka kisa Naam. lahara Naam. a bɛɛ ka kan. Tiɲɛ. Ni maa min ko k'o man kan Naam. i b'a fɔ ye ko cɛntamuso ka kisa ka gɛlɛn ni i yɛrɛ ye muso min furu. Naam. Sabu i ye muso furu y'o ta k'o ka di i ye. Tiɲɛ. Mais i ye cɛntamuso ta de ko jigitigɛ de ye balima sɔrɔ. Naam. Saya O tiɲɛ. min bɛna an bɛɛ sɔrɔ. Tiɲɛ. K'i bɛna jigi tugu. Naam. N'i ko bɛ mɔgɔ jigi tugu ka tila ka dɔ fara a ka jigitigɛ kan. Naam. O dɛgɛ ka jugu hali kun k'a to yen. Siga t'o la. O tiɲɛ. Anw fɛ yan ni cɛw bɛ taa cɛntamuso fɛ yen. Naam. F'i k'i to kɔ ka taa. Tiɲɛ. Ko muso kɔrɔlen b'a fɔ ko a tɔgɔ de ko ngɛlɛnni k'a fɔ tigɛforotigi ma ko mun y'i sera. Ɔhɔn. Ko cɛntamuso ye ngɛlɛnni. Naam. Ko tigɛforotigi ye muso dɔ ye. A ko tigɛforo cɛ ye. Naam. Ni cɛ fana sɔ tigɛra don min. Naam. I n'a ka dɔgɔ ngɛlɛnni. Siga t'o la. Tiɲɛ. Tiɲɛ. Muso ye sabali. Naam. Balima se ye cɛ minnu sɔrɔ n'u ye balima jigi tugu. Naam. K'a muso jigi tugu. Naam. K'a muso furu k'a denw ladon. Naam. A ye sabali muso muso ko k'i ɲɛ ti d'a kan. Naam. Ala t'i hɛrɛ k'i denw ye. Siga t'o la. Muso muso k'i tɛ fɛ k'o ye. Naam. Ala t'i ɲɛ sɔrɔ diɲɛ na yan. Siga t'o la. Wa i mɔgɔ ti ɲɛ lahara. Tiɲɛ. A y'a jateminɛ dɛ. Naam. Nin gɛlɛya b'an fɛ yan anw y'u ta ten. Naam. K'u ta ten a ma foyi ye. Tiɲɛ. An b'a ɲini Naam. an balimakɛw fɛ. Naam. An ka kɛ lafiya o sira kan. Tiɲɛ. An ka kɛ cɛ fana ye. Naam. Muso kɔrɔlen kɔni ɲɛ bilen cogo o cogo n'a ti la ka taa. Naam. Siga t'o la. Cɛntamuso ko tɛ dɛ. Tiɲɛ. Jigitugu ko don. O don. N'a ta taara a y'a to yen. Naam. Mais n'i y'a ta. Naam. Kana ta k'a tigi tigɛ. Tiɲɛ. Maa caman bɛ kaburu la. Naam. O jigi bɛ balimaya la. Walahi. Parce que balima ye min k'i la a ma ɲɛ. Tiɲɛ. An bɛ bɛɛ wele ka na bɛɛ ma. Naam. Ani keleya ma. Naam. Kɛnɛ in kan an b'an jatigiw fo. Naam. N'o ye Ntɔma Alu ye. Tiɲɛ. Dabele. Ɔhɔn. N'o ye Bɔn ye. Tiɲɛ. Ani Amidu. Naam. An b'u fo. Naam. Ani kamiɲɔgɔn fɛn o fɛn bi yan. Naam. An ka foli b'u ye. Tiɲɛ. Ninnu ye boliboli caman kɛ n nɔfɛ. Naam. Nka Ala de kun ye bi latigɛ. Naam. Komi sɛbɛnw gɛlɛyara aw tulo bɛ kaw yɛrɛ la. Tiɲɛ. An bɛ dugawu ɲini a fɛ. Naam. Ni Ala ye si dɔɔni kalifa an na. Naam. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n faso la yan. Naam. N'o diyara Ala ye. Siga t'a rɔ. Ni Ala ye si kalifa. Naam. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. O tiɲɛ. N'a ka wele fana ye n sɔrɔ sanga min na. Naam. Ani waati min na. Naam. N b'a ka bila la. Tiɲɛ. Ni Ala ka jɛ ye. Inshallah. Ka na n faso la. Naam. An kana ɲɔgɔn wele ka na Ala ma. Naam. Ka ɲɔgɔn wele ka na bɛn ma. Naam. Ani kelenya ma. Tiɲɛ. Balimakɛw, an ka yafa ɲɔgɔn ma. Naam. Sanjuralakaw a bɔra. Naam. Ka na wele jaabi. Tiɲɛ. An balakaw bɔra kosɛbɛ. Naam. Nugu bɔra retard la. Naam. An ka foli b'u ye. Tiɲɛ. Nka tiɲɛ yɛrɛ la. Naam. Ne b'a ɲini an bɛɛ fɛ. Naam. An ka yafa ɲɔgɔn ma. Naam. An k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Naam. Mɔgɔ wɛrɛ si tɛna bɔ dugu wɛrɛ la. Naam. Ka n'an ka dugu jɔ. Naam. An bɛ yan. Naam. N'an yɛrɛ tɛ. O tɛ yen. Anw de ye yankaw ye. Naam. An k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Naam. Ka ɲɔgɔn sen bila. Naam. Ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ. Naam. Dugu in ka se ka jɔ. Tiɲɛ. N'o kɛra. Naam. An ka wasa b'o la. Naam. N'o kɛra. Naam. An ka kisi b'o la. Tiɲɛ. N'o kɛra. Naam. An ka tanga b'o la. Siga t'a rɔ. Ɔ tuma komi waati banna. Naam.